Bon, a dira Mali ma fils sabilillah ni silamɛya tɔgɔ ye Ala ka barika don silamɛya la o ma ni maa o maa tɛ silamɛya fɛ i ka pɔn ɲɛ ka to yen parce que silamɛ pɔn don n ko silamɛ pɔn don voilà dira Mali ma silamɛya kama i bɛ pɔn min kan ko pɔn fad pɔn min bɛ sirili ka tɛmɛ Bamakɔ pɔn bɛɛ kan Musa Tarawele taara Arabie Saoudite wura fad k'a deli ko gɛlɛya bɛɛ o y'a sɔrɔ pɔn kelen pɔn ni martyr ɲɛ bɛ pɔn ni martyr na ni Musa tun bɛ taa heure kelen pɔn min minɛ heure kelen a bɛ fɛ bɛɛ bɛ jɔ parce que o pɔn kelen de tun bɛ yen troisième pɔn tun tɛ yen fɔlɔ pɔn kelen de tun bɛ Bamakɔ Musa tile la donc wura fad o de y'a to pɔn in dalen don ko wura fad a ma d'a la gansan fi sabilillah wa man kana lillah kana Allah deuxième Bamakɔ misiriba Arabie Saoudite de y'a jɔ ka di Mali ma fi sabilillah misiriba Musa Tarawele ka delili a y'a jɔ wura a inauguration na Maga alimami nana yan Madina alimami fana delila ka na yan minnu bɛ seli alikaba min n'a b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ taa hiji la alimami nana ka seli di mɔgɔw ye Madina fana ta in nana yan Musa ka silamɛya Musa tun bɛ taa juma seli ka bala k'ale to Ala ka hinɛ a tun bɛ taa juma seli juma o juma misiriba la o silamɛya kɛra sababu ye Bamakɔ misiriba o jɔra ka di Mali ma banque islamique badi ye dɛmɛ caman kɛ hali ni organisation wɛrɛw b'a la mais Musa Tarawele kɛra sababu a fɔ sira min ma Seware Gawo a dilali k'a kɛ gidɔrɔn ye Musa Tarawele de don i bɛ taa palais min na n'o fɔ ko palais de congrès CICB